ka kɛɲɛ ni kasara min ye suguni kura jagokɛlaw sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna na Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔ ka tɔnba Haut Conseil islamique ka sanga ni a maa ɲɛma n'o ye a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara maa caman farala ale kan bi tarata ka t'i ɲɛ da suguni kura kasara ye wɔrɔ minnu sɔrɔ ka tila ka dɛmɛ k'u ye ka bɛn ni nin waliya cɛjugu min u sɔrɔ o de bɛ kɛ an donkan ye bi bakuruba kunnafoniw na dɔwɛrɛ na fara minnu ka k'olu kɔnɔ kuma lase aw ma an b'a fɔ an ko aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 20 ale ye sanka 45 sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o waati kelen na o b'a bɛn ni an ka bamanankan kunnafoniw minnu bɛ tali kɛ Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi cogo min na bakuruba kunnafoniw na k'a jira k'a fɔ kasara min ye suguni kura jagokɛlaw sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ni a kɛra sababu ye ka se ka suguni kura ka fan caman olu bɛɛ lajɛlen jenina tasuma fɛ o hukumu kɔnɔna na yasa k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛ yira ka ɲɛsin o ma kofɔlenw ma Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔ ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ani jɛrɛjɛkuluba wulila ka t'i ɲɛ da nin wɔrɔ kofɔlen kan ka bɛn tarata don février kalo tile 24 saba 2025 ma ka se ka taa dɛmɛ don u ma ka sɛfɔ wari miliyɔn 1 k'o kɛ dɛmɛ ye ka ni ŋaniya yɛrɛ ye ka ɲɛsin u ma yasa u ye se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na baara kofɔlen kɛra maaba caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnya jagokɛlaw ka jɛrɛjɛkuluba o maa ɲɛma o tun bɛ yen nɔ ale ni maaba caman wɛrɛ an ka ɲininikɛla minnu tun bɛ Mahamadu Awa Kebe a n'a ka jatala Samba Tarawele don an k'u ka sɔrɔlo ɲamada kuma gwɛlɛ de la maa bɛ teri dɔ nin dalen in bɛ da kuma bɛɛ kodɔn kuma don kɔrɔba bɛɛ la Mali silamɛdenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamadina ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara Mali silamɛw ka ɲɛmaaya la a taamana ka bila suguninkura la kasara min y'u sɔrɔ ka t'i ɲɛ da suguninkura mɔɔw kan ni ka dusukun gami jira u la Cherifikɛ n'a taama ɲɔgɔn selen suguninkura la u bisimilala Mali suguw ɲɛnabɔli jɛkulu maa ɲɛmaw fɛ n'o ye collectif national des acteurs des marchés du Mali kasara min ye sugu in sɔrɔ n'an ye an ka Haut Conseil président ba n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara n'a ka délégation ye a b'an jigi sigi kosɛbɛ an b'u fo a n'a ka délégation ani Ijuma président n'o ye Mohamed Magiba ye an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn a b'a yira an na k'a fɔ farikolo hali ni farikolo yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na ni dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a bɔ o ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ka kuma dɔ ye parce que ni mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ hali aw tɛ jamana kelen aw tɛ dugu kelen na mais aw dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o ta ale yɛrɛ ka kuma n'o la donc a filɛ k'o de waleya k'a yira k'a fɔ u bɛna ka n'u sen u nali filɛ ka n'u sen jɔ jigiya de don a b'an jigi fa kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi kasara ye ɲɔgɔnna wɛrɛ ma k'a f'u ye suguninkura DNC n'o ye direction nationale de cadastre o ka inventaire n'a ka étude kɔnɔna la o y'a yira ko suguninkura sigilen don mètre carré 300,000 de kan 300,000 mètres carrés bon an ka jate la a 80% min jenina a ka ca n'o ye Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara a denkɛ a Seyida Badara ale ye Ousmane Haidara bɔlen kɔ bɔɲɛ na suguninkura la a y'a kanu ani Haut Conseil maa ɲɛmaw ka t'i ɲɛ da maa degunnenw fɛnɛ kan nafolo ni olu de sirilen bɛ ɲɔgɔn na nafolo tiɲɛni adamaden bolo a ye I ka fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna jango an ye nouvelle min mɛn k'a fɔ dɔw ka nafolo tiɲɛna ka na zéro la fɛn o fɛn tun b'u bolo a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna I taara I ka so I ye millionnaire ye ka dugu jɛ ka n'a sɔrɔ I ye tɛgɛlanko ye Alahu Taala de ye seba ye ale bɛ se ka mɔgɔ bɔ gɛlɛya la ka don nɔgɔya la ka bɔ nɔgɔya la ka don gɛlɛya la yarabi nin gɛlɛya min bɛ an bɛ dugawu kɛ Alahu Taala k'a bɔ an bɛɛ lajɛlen kunna bi an nana an ni Haut Conseil ɲɛmɔgɔ Mali silamɛw u bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ a ka laɲini kɔnɔ laɲini min don a y'a laɲini a yɛrɛ ka délégation a k'a kɔndi ka na
ko in kɛra k'a to a tɛ jamana kanu mais a nana a y'a ɲini k'a fɔ ko in ka kɛ a yɛrɛ ɲɛna a yɛrɛ bɛ déplacer ka na an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'a ka déplacement na gɛlɛya min b'a la mais a y'a laɲini déplacement a yɛrɛ ka a sen ta a kana bɔ an balimaw ye président ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko 1,2 million filɛ nin ye ko k'a di an ka an balima minnu n'a y'a sɔrɔ kasara y'u sɔrɔ ko ka 1 million d'u ma ko ye ale ŋaniya ye ka di an balimaw ma. Kibaruya sera an ma don fɔlɔ mun na an ye dugawu kɛ au conseil kɔnɔna la n b'a jigin aw yɛrɛ o dugawu ye o y'a sɔrɔ président tun bɛ taamayɔrɔ la ala y'a kɛ a seginna ka bɔ taamayɔrɔ la kunun ye wagati ɲɔgɔn de an ye nali ko fɔ nin wagati ɲɔgɔn de an ye nali fɔ a ko an kana bila ka sumaya k'an k'a kɛ joona sisan k'a tun bɛ taama na ale seginna kunun ni wagati an ka nɛ ni bi an sera yan o b'a jira k'a fɔ ko a hamina n'a ka ko ye de o conseil y'a kɛ a hami de ye wa o ye wajibi de ye mali sisan bɛɛ ka ko o ye conseil ka ko ye tɔɔrɔ mana sisan kelen sɔrɔ mali kɔnɔna la a ye conseil de sɔrɔ o de kama an sera yan bi kɛnɛ in kan kunba jan tɛ a fɔ nka k'an ka kanu jira aw la k'an ka kelenya jira aw la. Bamadani ndeni bajira ndarawre de asayara Sheriff Usman Madani Haidara tegelangolo mana bonyaina shilama ya miliyon gile ayo kengani ya jiraye kasangani ni magwele yin jangwa mesungalo mino madeguni umise ko fara ubulu dala suguni ngura la chukumi Mali sugu nyana boli jakulu collectif national les acteurs des marchés du Mali ay manyama oni sodiale ye bonyama sakinge kanyeshi sirifikemo akanyumanya walela kuka degudo akadegunye foka tama kabla ula kadusugu ngami jira ula kalaba ka domulo ke uyo wale nyuma no mboli kai karmogo ambafo aka majigina ulaina alena ka delegation ho conseil mo o jama chaman nana o doy makibaye o doy Usman Saliwe o doy Kontawe o doy Sise o be ko mekena kan yanno ka faruka mo toka aya ambi ala fo amba wali nyuma ndo ngere min kon yan soro anyi parce que harama de ibo de fo yi nyinde parce que ni ko gelera ibe mamiye wode yi anta fo mun mano ya njugo yede ammo fo de mais min won sera ka semba kono koro kana o ya nyede otmana fara ma de ki nyini jugo don ha bonyo ona vraiment ambu fo anu so jara mo yeli siga gelaya wili mais abi chaman no yala parce que tiende do gelaya inkera gelaya am sika fo gelaya de ni parce que ami wati mina sungalo de don sungalo beba don ha fo dobe fara musaka ka no wati ni bolla fembe taraka bi bolo amanno mais ala mi yata a magasin chaman ba bolo anyati mina absika norabla fenna mi an yere ba fo ko hal nan kumba do anta kunga chayani ne pour que noraka blaka chayanai otmana munu fana bikata ka segin ke kana an laje kana jibo anyana en même temps kana sabari dama ambu fo way Haidara na nyogo yo dongo anya ya dinga bora yanno no e badara yi anaka delegation nana una nuka bonye ha san chogorba fana nana anani bonye anani million kele ko kana di mogoma nyangata imunu soro aya million kele inte mais ni bena ni million kele ngele est-ce que mogonti no sojewa mogobi no sojewo mais ni koy mogo soro ni kofle ki nyafle imam mogoye ibi jigi yara la de mais ala barakala anyi mogowi asayara Sheriff Usman Madani Haidara kani ndamany abi fe minjira we ka fop mabe abe jamana deunde dafe minumbe degu kono kadamine kunungula kana blabila wajigi ya fene du jago kela umo minu nye kasara soro tasuma ka jeneni inzeve suguni ngurala ka fo bigwele yara amo amise ka wili ka njo la jarabi mindu ala bise ka wili ka bo anga ni certificat ka duwa usanu mo mbeneye to suguni kura kene ka silama demento ansaru nya joro sayyada Sheriff Usman Madani Haidara aye dakunya flasro kalasi anga nyini kala ko kuma galamala anga nyama da ko foto fa ma don fe do ngo fo
an balima ninnu y'a bɛɛ fɔ a wasara an kɔni nana jɔ an balimaw kɛrɛfɛ u k'a dɔn an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ala b'a dɔn min kɛra nin ye nin di silamɛ si ŋaniya ye ko i b'o miiri mɛ ni ala ye mun latigɛ a y'o de latigɛ mana minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ u k'a dɔn an faralen b'u kan ala b'a dɔn an n'u bi ja tɔɔrɔ la an n'u bi ja dekun na tɔw bɛ se k'a fɔ mɛ ne de ka minɛnw jenina siga foyi t'a la munna mɔgɔw bɛ bɔ sugu la yan de ka taa Ayidara jaba kilo 1 minɛ Ayidara jaba bɔrɛ 2 minɛ min b'a d'i ma n'o ye tɔɔrɔ sɔrɔ e de y'a sɔrɔ o la an bɛ dugawu de k'u ye u k'a dɔn an bɛɛ jɛlen bɛ dekun in na ala b'a dɔn an b'a ala deli ni ɲɔ balawo ala ka jamana in kisi a ma minnu ye tɔɔrɔ in sɔrɔ yarabi ala k'a falen hɛrɛ la o se bɛ ala ye o se bɛ ala ye an jigi ma tigɛ an dalen b'a la ni ala sɔnna ko in bɛ dilan bi iznilahi ko in bɛ dilan ala k'a dilan ko ɲɛ an ka jamana ala k'a bɔsi ni ɲɔgɔnnaw la an ka jamana ala k'a kisi ala k'a tanga an bɛ bato minnu kɛ kalo in kɔnɔ ala ma bɛɛ minɛna mɔgɔ minnu jigi tigɛra ala ma bɛɛ jigi tugura ala ka bɛɛ nisɔndiya o se bɛ ala de ye ala ka bɛɛ nisɔndiya ala k'o kɛ kira kama sɔli ala rasul o tuma na an b'aw fo k'a ka ɲɛmɔgɔ fo nin d'an sigiko fɔlɔ ye yan komi perezan kun kumana ka ban an kun k'o b'a bɔ u ko ne ka dakuruyan 2 fɔ an ye Suguninkurakaw de ne balima min bi yan o ka ca dɛ maa ba yirika de bɛ Suguninkura la a bɛɛ y'a dara somɔgɔw de o tuma na ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u wasa an bɛna fatiya di Usayi Maki ma ale ka fatiya ta ala k'aw bɛɛ dusu suma ala k'aw bɛɛ dusu suma ala k'aw bɛɛ dusu suma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul iftah lana abwaaba rahmatik wahdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil sunkalo hukumu kɔnɔna na jɛkuluba min sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔ ka bɛn n'u ka baɲumankɛ wale ye n'o ye Fondation Malienne pour l'entraide et le développement a ye a kɔnkɔn fa ka to ka bɛn tarata don février kalo tile 24 san 2025 Tomikɔrɔbugu misiriba ale ni Tomikɔrɔbugu cité kɔnɔna ka se ka dɛmɛ lase u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka bɛn ni sunkaloba ye cogo min na dɛmɛ in a kɛra an ka ɲinikɛla Asanatu Traoré ana ka jatala Boubacar Traoré ɲana Sunkalo kalo barikama okumu kɔnɔ Fondation Malienne pour l'entraide et le développement ina fɔ ladala u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu n'a ka kan walasa ka sunkalo latɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya u bolo dɛmɛ mun n'a musaka bɛ t'i jɔ u ka fɔ la sefa wari miliyɔn 1 bɔ ɲɔgɔnko la dɛmɛ min bɛ tali kɛ balo ani a musakaw la n ka sunkalo kɔni ye dɛmɛ kalo ye a bɛ san 10 bɔ Musa Mara bɛ nin baara kɛ ɲina min n'ale yɛrɛ t'an fɛ ma caman kun bolo a bɛ jɔ an ko an tɛ se ka baara in jɔ a kɛra gɛlɛya la cogo cogo a ko k'an k'an jija an ka se ka baara continuer ale yɛrɛ bɛ se ka min kɛ ka se ka sabati a y'o kɛ an bɛ se minnu ma bi cérémonie yɛrɛ la maa minnu bɛ kɔrɔbiyariw boli su mobili bolilaw minnu bɛ an ka kaburudenw garder minnu bɛ suko kɛ très souvent mɔgɔw bɛ ɲina olu kɔ donc a bɛ san caman bɔ bi n'an b'an ka opération Ramadan kɛ sunkalo min na an bɛ dɛmɛ minnu kɛ an bɛ se olu ma ka se ka dɛmɛ las'u ma donc bi ta in a dabɔra o de kama parce que mɔgɔ minnu don u mago bɛ dɛmɛ la mais maaw bɛ ɲinɛ o kɔ kuma dɔw la. Ni hakilina ɲuman min filɛ nin ye ni a lawaleyara Fondation Malienne pour l'entraide et le développement fɛ a hakilina ɲuman bɔra Monsieur Musa Mara de la ni premier ministre kɔrɔ don wa ni maa don min ka wulikajɔw ka bon ɲɔgɔn dɛmɛ sira ani jamanajɔ sira kan ni maa ninnu maaw bɛ ɲinɛ o kɔ u dun bɛ baara minnu kɛ a ka bon an ka sigida la maa dayɔrɔ laban kɔni mɔgɔ min b'o baara kɛ an man ka ɲinɛ o kɔ donc k'a ɲini bɛɛ fɛ an y'an seni de kɛ ni maa o maa bɛ se ka dɛmɛ k'u ye u ka dɛmɛ k'u ye nin ye symbole de ka maa wɛrɛw fana bila u ka hakili ka t'u la parce que dɔw fana bɛ se k'u dɛmɛ mun dɛmɛ ka bon n'anw ta ye nin ye san o san an b'a kɛ a ka kan minnu bɛ dɛmɛ fana kɛ jamana kɔnɔna la u miiri ka taa ni maaw la parce que u mago bɛ dɛmɛ la.
maa minnu garisɛgɛ donna dɛmɛ ninnu na u nisɔndiyalen u ye foli ni wale ɲuman kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ dibagaw ma. A kɛra wagati ye u bolo ka ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw taabolo kan fo ka taga se gɛlɛyaw ma u bɛ minnu sɔrɔ u ka baara okumu kɔnɔ. Ne nisɔndiyara parce que san o san Musa Mara bɛ to ka nin k'an ye sutamɔlibolilaw ni kaburudon gardien ni sukolaw bon a bɛ to ka nin k'an ye vraiment Ala k'a n'a sara. Bamakɔ Mali bɛɛ k'a lajɛ min bɛ se ka min k'u ye parce que u kɔni kɛ bolo kɔfɛ fɛ u ka u lajɛ u bɛ se k'u la nisɔndiya cogo min sunkalo la sunkalo ye baraji ni kalo de. Suko baara b'a la dɔɔnin a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn a diyara an ye kojugu a diyara an ye Ala ka caman bila nɔ na Ala k'an dɛmɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma Musa Mara Ala ka ɲuman bɔ Ala ka ɲuman bɔ Ala kana kɛ jugu sago Ala ka sago d'an ma gɛrɛsɛgɛw fɛnɛ kira kan ko sallallahu alaihi wasallam. Dɛmɛdi min filɛ nin ye sunkalo hokumu kɔnɔ a baaraw nun donna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye ni k'a sɔrɔ k'a kun cɛ ni dɛmɛ ninnu dili ye maa kelen ni ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Ka kaski do i kunna bolifɛn matigiw n'o bolifɛn sen 2 ani sen 3 ye ale ye sariya ye min sigira sen ka Mali jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a sariya kisɛ 27 ani alina gali olu b'a jira k'a fɔ maa o maa i bɛ siraba matrafa ni bolifɛn kofɔlen na n'o ye bolifɛn sen 2 ani bolifɛn sen 3 ye i ka kan ka kaski don yaasa i ye se k'i yɛrɛ lakana cogo min na yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na an ka ɲininikɛla Mahamadu Ben Sherif Sumano an'a ka jatala Bubakar Traoré olu gɛrɛla ka maa caman da ɲininka yaasa u ye se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na an ka ɲamada u ka sɔrɔlenw fɛ. Mali kɔnɔ yan wajibi de don bolimafɛn sen 2 ni sabatigiw fo ka taa bila nɔgɔsow la kaski donni ye wajibi o bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu kumana an ka kuma galamanu na olu y'a yira k'a fɔ ko lakanacogo wɛrɛ foyi tɛ mototigi la ani nɔgɔsotigiw la ni kaski tɛ nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o kaski maaw tɛ k'o matrafa. Awɔ n'i ye kaski ko kuma fɔ nafa b'a la bari diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ jamanadenw concerné jamana ɲɛmɔgɔw sigi kun y'o ye i y'a jateminɛ an ka gafeba min bɛ yen ni sirabakan sariya kuma bɛ fɔ a kɔnɔ a kɛra sira bolicogo ye a kɛra bolifɛn o bolifɛntigi yɛrɛ o i ka ko kɛta o i man kan ka min kɛ i ka kan ka min kɛ o bɛɛ bɛ gafe na n'a bɛ fɔ a ma code de la route a jateminɛna k'a fɔ majɛ dɔw b'a la nka segin kɛra a kan ka code de la route kura bɔ o code de la route kura min bɔra a nana jateminɛ k'a fɔ port de casque o donna a kɔnɔ article dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko article 27 n'i donna o so kɔnɔ o sigiden dɔ bɛ yen o b'a fɔ alinéa 1 code de la route kuma casque kuma b'o kɔnɔ k'a fɔ casque donni nɛgɛsotigi moto misɛnnin moto batigi moto sen 3tigi k'a fɔ casque donni kɛra o bɛɛ ma wajibi ye wa ni mɔgɔ min m'a dɔn i ye sariya sɔsɔ o kɔrɔ ko i ka kan ka ɲangi sirabakan sariya n'i y'a sɔsɔ ɲangini de bɛ kɛ n'o ye warisara dɔ ye wari hakɛya dɔ bɛ yen e ka kan k'o sara e mɔgɔ mɔgɔ i yera o bolifɛn sen 2 sen 3 ninnu kan n'a y'a sɔrɔ casque tɛ e kun na walima mɔgɔ min b'i kɔfɛ casque tɛ o kun na kɔrɔ ko sariya sɔsɔ don an ka sariya yɛrɛ de b'a kɔn sariya yɛrɛ de fana b'a wajibiya k'a fɔ a ka kan ka kɛ. Misi Kamara n'ale auto école tigi ye a y'a yira ka kumaw la k'a fɔ ko kaski donni a bɛ se ka kɛ sababu ye ni accident kɛra ka mototigi lakana accident kɔlɔlɔw ka dan sira la. Bon n'i y'a jateminɛ kaski donbaliya kɔlɔlɔ ka bon komi an y'a fɔ cogo min na kaski bɛ yen nɔ a bɛ bolifɛn bolila tanga n'i kɛra kasara kɛfɛn n'o ye accident ye a tɛ kasara in yɛrɛ bali a tɛ accident bali nka a b'a to e mɔgɔ min n'i ye kaski don n'i kɛra accident kɛfɛn ye i kunkolo bɛ cili min kɛ gudɔrɔn kun kuma dɔw la a bɛ se ka si kuma dɔw la fɛn dɔw yɛrɛ bɛ se ka na bin i kunkolo kan komi fɛn dɔw yɛrɛ bɛ gudɔrɔn kan i kunkolo bɛ se ka taa ci olu kun ni kaski b'i kun na a ka ca Ala fɛ a bɛ caman bɔ a la jateminɛ yɛrɛ la a jateminɛna k'a fɔ kaski bɛ kunkolo lakana 100 sarada la fo ka taa se 70 ɲɔgɔnna hakɛya ma an dun b'a jateminɛ adamaden na kunkolo de ye mɔgɔ nima yɔrɔ fanba yɛrɛ ye ni yen tora ka tiɲɛ dɔrɔn kuma dɔw dilanni tɛ sɔrɔ a la kunkolo dun a bɛ filen dɔ de kɔnɔ n'o ye an kunkolo bara yɛrɛ ye min b'a kɔnɔ n'o nafa ka bon n'o yɛrɛ bɛ taa n'an ka adamadenya bɛɛ ye o ye kunsɛmɛ ye ni kunkolo yɛrɛ dun n'a tora ka bin cogo dɔ la a kɔnɔfɛn bɛ tiɲɛ dɛ ni fɛn min bɛ minɛn kɔnɔ ni minɛn yɛrɛ tora ka cogo dɔ sɔrɔ dɔrɔn fɛn min b'a kɔnɔ n'a ma bɔn a n'a jɛngɛ kunsɛmɛ dun n'ale tora ka bɔ a nɔ la walima a sɔrɔla cogo dɔ la dɔrɔn a bɛ i ka adamadenya yɛrɛ lanɔgɔ kosɛbɛ bari an bɛ adamadenya fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ taa ni kunsɛmɛ in de ye c'est vrai que kaski donni nafa ka bon
a b'a to o kunkolo in o bɛ se ka labɛn accident bɛ kɛ i b'a ye mɔgɔ sen kelen tigɛra bolo kelen tigɛra kɔ karila nka o bɛɛ la a bɛ ni la nka ni kunkolo in tora ka tiɲɛ cogo dɔ la dɔrɔn a foyi ti ɲɛ bilen. Hôpital du Mali urgence ɲɛmaa min kumana an ka kuma galamanu na ale y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ moto accident sɔrɔ n'o o bɛ se olu fɛ yen nɔ k'a caman na i bɛ taa sɔrɔ kunkolo o de ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ ka d'a kan accident ko n'a ye kunkolo sɔrɔ a bɛ se ka fiɲɛ bila i la i ka adamadenya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wali kelen i ni yɛrɛ ka to a la. Casque donni nafaba de b'a la parce que Mali la yan an y'a jateminɛ casque do ka suma maliyɛn fan fɛ mɔgɔ kelen kelenninw b'a don dɛ. N'i y'a ye mɔgɔ minnu na souvent a caman i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka baarakɛyɔrɔ b'a exiger k'u ka casque don mais an yɛrɛ ka population casque don a kuma ka ca dɔw b'a fɔ n t'a don parce que a bɛ n degun dɔw yɛrɛ ma a bila u kunna yɛrɛ ko n'i y'a don k'a b'i kisi fɛn dɔ ma anw fɛ yan casque don bɛ i kisi i kunkolo kisi parce que ni accident kɛ ka sɔrɔ casque t'i kunna n'o banabaatɔ caman bɛ na anw fɛ yan n'an b'a fɔ ma o traumatisme crânien i bɛ taa sɔrɔ a caman kunkolo joginnen don ni casque b'i kunna a bɛ se k'i kisi kunkolo jogi ma i kunkolo dun mana jogi kuma dɔw la a dɔw bɛ furakɛli b'a dɔw nɔgɔya mais kuma dɔw la fo dɔw ka opérer ni opération kɛra a la a dɔw bɛ kɛnɛya a dɔw tɛ se ka kɛnɛya kuma dɔw la ni yɛrɛ bɛ to a la fɛnɛ ka bɔ a la a bɛ se ka fiɲɛ bila i ka mɔgɔya la fɛnɛ b'a o ka ca a fɛ. O de la casque do a ka ɲi a nafa ka bon pour que ni si ka ni kɔlɔlɔ si ka ni sɔrɔ bon kuncɛ kuma la ne kɔni b'a ɲini usagers bɛɛ fɛ surtout mototigiw an ka casque don an kunna hali ni an bɛ mɔgɔ an kɔfɛ mɔgɔw an ka casque an ka fɔ fɛnɛ o fɛnɛ ka casque don parce que casque don in a b'an kisi bana ma min t'an kɛ mɔgɔtɔ ye fo ka taa min kɛ. O de la faamaw yɛrɛ k'a lajɛ hali bi funɛkɛninw de juguni ka ca parce que moto bɛ funɛkɛnw de bolo ka caya n'o an b'a fɔ o ma la population jeune moto b'olu de bolo ka caya an b'a ɲini olu fɛ olu ka casque don kunna parce que olu ye siniɲɛsugu sugu ye casque donbaliya kana kɛ kɔlɔlɔ ye u ma k'u ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ ka bila. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sariya min bɛ tali kɛ code la route kan ale kelen don ka casque donni wajibiya bolimafɛn sen 2 sen 3 fo ka taa bila nɔgɔsotigiw bɛɛ lajɛlen na. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Akala y'an mɛn ka sabu kɛ Mexique ma ɲɛmaw ni dɔrɔgu jagolaw de karimɛ ɲɔgɔn na Mexique jamana dɔrɔgu jagoyɔrɔba don wa dɔrɔgu jagobaw a tɔgɔtigibaw de bɛ sɔrɔ Mexique fana. Dɔw yɛrɛ y'a yira yɛrɛ k'a fɔ n'u banna ko min mɔ Mexique jamana kɔnɔ o tɛ kɛ Mexique jamana dama tɛ jamanaw minnu bɛ wele ko Amérique gun worodugu yanfan jamanaw ni dɔw k'u ma ko Amérique latine wali kelen Amérique du Sud dɔrɔgu ko yɛrɛ de ɲɔɲɛ bɛ a jamana ninnu nɔ o de y'a to Amérique jamana ɲɛma Donald Trump sina ka Nicolas Maduro minɛ k'a kɛ dɔrɔgu jago ko ye wa Colombie fɛnɛ bɛ o da de yɔrɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo Mexique yɛrɛ ta bɛɛ sigi mɛ n'o fɛnɛ ye nka Mexique jamana ɲɛmaw de ye wuli ka jɔ kɛ dɔrɔgu jagolaba tɔgɔtigiba dɔ nɔfɛ Mexique a tɔgɔ yɛrɛ o ye Nemesio Oseguera ye a kamalenya tɔgɔ dɔrɔgu jago na sira fɛ ko El Mencho o marabolo ka dɔgɔ a ka dɔrɔgu jagolaw tɛ marabolo min nɔ Mexique kɔnɔ fo k'a ka dɔrɔgu jago jɛkulu tɔgɔ da ko Cartel Jalisco Nueva Generación Mexique lakana tigilamaw de ye wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ k'a minɛ u kɛlen ka kurun a ma sɔn minɛni ma nɔgɔya la a jogina a talen ka labitanizo magwɛni a ye diɲɛ to yanni Mexique f'a ba Mexico cɛ kabini dɔrɔgu jagolaw de y'a mɛn Mexique jamana kɔnɔ ko u ka ɲɛma de fara u kɛmɛ ka Mexique fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye bi fa bɛɛ la u ni lakana tigilamaw cɛla kan bɛ ɲɔgɔn na u labɛnnen fɛnɛ don ni kɛlɛkɛminɛw ye i b'a fɔ ko jamana surasiya labɛn bɛ cogo min k'a sabu kɛ a se b'u ye nka Mexique jamana ɲɛmamuso n'o ye Claudia Sheinbaum min ye bɔlɔlɔ nasira fɛ a ye laseli kɛ ka jira jamanadenw na Mexique bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye tiɲɛ don sira caman digɛn bɛ bi ni ka yɔrɔ caman jeni mara caman fɛnɛ nɔ nka jamana ɲɛmayaso bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to basigi bɛ se ka na Mexique jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min b'ale filɛ nin ye dɔrɔgu jagolaba in n'a kamalenya tɔgɔ ye ko El Mencho
maa bɛ se k'a fɔ dɔrɔgu jagolabaw minnu y'u tile kɛ ka tɛmɛ i n'a fɔ El Chapo ani Zambada Mexique kɔnɔ ale de kun kɛra ninnu nɔnabila ye bi. Nemesio Oseguera n'a kamalenya tɔgɔ ye El Mencho a saya kɛra sababu ye ka Mexique jamana sɛbɛkɔrɔ 5 dɔrɔgu jagolaw ka kɛlɛcɛw ni lakana tigilamaw kari bɛ ɲɔgɔn na marabolo caman na Mexique. Eresila lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen SVR na bɛ a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma ni Angleterre jamana ɲɛma bɛ labɛn dɔ la dibidibini dibi la u bɛ se ka mugujugu di Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky mɔ cogo min. Mugujugu min ni u kama ko nucléaire sɛgɛsɛgɛliw n'a ma jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma ni Angleterre jamana ɲɛma jɔn bɛ o de dili ka Ukraine jamana mɔ. Mugujugu manga ogive de petite taille a bɛ dɔn a dɔnbaaw fɛ ni taamasiyɛnw minnu ye u kama ko TN75 a bɛ se ka baratu mugu wulitala n'o ye missile balistique ye min bɛ se ka fili dugukolo kan walikɛlɛ k'a jiro n'o ye missile balistique Mersol M51.1 ko Faransi jamana ni Angleterre jamana jɔn bɛ o mugujugu de dili ka Ukraine jamana ma k'i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ani Eresila cɛ kɛlɛ lo. Ko Angleterre ma ɲɛmaw ni Faransi ma ɲɛmaw b'a dɔn k'a fɔ u kɛtɔ ka nin kɛ u bɛ diɲɛ seleke naani sariyaw bɛɛ sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya min tɛgɛ nɔ bila an bɛ bɛɛ fɛ ko maa si kana kɛ sababu ye ka mugujugu cari sababuya bɔ i la u kama ko traité sur la non prolifération des armes nucléaires wa ko Faransi jamana ɲɛmaw ni Angleterre jamana ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ n'u ye nin kɛ olu de bɛna nin jɛkulu in di mugujugu carinbaliya jɛkulu o de y'a to ko Faransi ma ɲɛmaw ni Angleterre ma ɲɛmaw bɛ wulikajɔ la min bɛ se ka to u bɛ ko in mamu diɲɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ Ukraine jamana ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri de bɛ k'a to mugujugu in bɛ ka sɔrɔ a fɛ ka sɔrɔ u tɛ i n'a fɔ n'u yɛrɛ ka ko dɔ de nana n'a dilali a b'a ta u kɛn bɛ ka minɛnw bɛɛ donni ni daminɛ ka Ukraine jamana sɛgɛrɛ Eresila jamana kɔnɔ wasadenw kɛlen ka kuma mɛn ka bɔ u ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ sanfɛ wasabulon n'o ye sénateurs ye u ko u bɛ a da Faransi wasabulon denw tulo kan u toɲɔgɔn minnu bɛ yan ni Angleterre jamana ta u toɲɔgɔn minnu bɛ o wasabulon kɔnɔ u k'u ka jamana ɲɛmaaw wele joona k'u ɲininka u dalakan la ko in kun kan k'a sababu kɛ nin tɛ ko ɲuman natɔ ye Angleterre jamana ni Faransi jamana denw kun kan. Eresila sanfɛ wasabulon denw ma da o ma u ye sɛbɛnni kɛ ka ci nazarala tɔma Union européenne wasabulon denw ma diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ma ani diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mugujugu la jateminɛni ma diɲɛ kɔnɔ n'o ye AIOA ye ka taa se mugujugu cari balili jɛkulu o ɲɛmaayaso u ye sɛbɛnni kɛ ka ci nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Faransi jamana ni Angleterre jamana bɛɛ ko min dafɛ nin ye u b'a fɛ ka na ni mugujugu kɛlɛ de. Xavier Moreau Faransi jamana den do a bɛ jateminɛ jɛkulu dɔ ɲɛmaaya la ko Centre d'analyse géostratégique Strapol ale y'a yira Eresila kunnafoni di sira Sputnik Afrique la k'a fɔ Eresila lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɔlen filɛ ni nin kunnafoni min ye nin ye k'a b'a jira de k'a fɔ nazarala setigi jamanaw bɛ sɔn fɛn bɛɛ mɔ k'a dun ka sidɔn k'a fɔ Eresila jamana kɛlɛ sigi cogoya la min sɛbɛn bɛ ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye e maa o maa ma na mugujugu di jamana dɔ ma ka Eresila jamana kɛlɛ Eresila jamana bɛ ɲɛsin o mugujugu bɔ yɔrɔ fɛnɛ kɛlɛli de mɔ kɔrɔmasuru ye min ye Xavier Moreau ka fɔ la Faransi ni Angleterre min bɛ ka kɛ mugujugu diba ye Ukraine jamana mɔ n'a kɛra kɛ fɛn ye Eresila jamana bɛ ɲɛsin Faransi ni Angleterre ma k'u kɛlɛ ni mugujugu ye. Xavier Moreau ko tiɲɛ don bi Eresila jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ mɛn ni kuma ye ko nka a ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ye u bɔra n'a ye u b'a fɛ Faransi jamanadenw ni Angleterre jamanadenw k'u ta n'u bila de dɔn k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka fɛn min n boloda ni ɲuman tɛ u mɔ n'u bɛ jɛ ni a ye u k'u labɛn ka kɛlɛ makɔnɔ o tuma ni kɛlɛ kɛra kɛ fɛn ye don min siran tɛ saya sa bɛɛ ka sigi n'a ye wali kelen n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ u ka jamana ɲɛmaaw nɔfɛ k'u bali u ka hakilina la janko n'u bɛ se ka kisi ko in dabɔ bɛ o de kama ko nka maa kana sigi n'a ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa ni Angleterre jamana ɲɛmaa tɛ sɔn dɛ k'u tɔ bɛ nin bɛɛ kɔ. Eresila jamana ɲɛmaa kɔrɔ yanni sariya sunba ka falen Eresila Vladimir Putin ni min kun bɛ to ka fanga falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ ni Putin ye dɔ kɛ jamana ɲɛmaaya la a bɛ sigiyɔrɔ to o ye ka kɛ o ka minisiri ɲɛmaa ye n'o fana ye kumani kɛ jamana ɲɛmaaya la o bɛ sigiyɔrɔ to Vladimir Putin ye ka na kɛ Vladimir Putin ka minisiri ɲɛmaa ye Dmitry Medvedev a bilama bɛ
lakana ko ɲɛmaya soba ɲɛma dangan jɔyɔrɔ la irisila jamana kɔnɔ Dimitri Medvedev kɛlen ka mɛn ko irisila lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ni Faransi jamana ni Angleterre jamana ka bɛnbɛn bɛɛ ye ka mugujugu di Ukraine jamana mɔ kɛlɛ lɔ ani irisila cɛ. Dimitri Medvedev ko o y'a ɲuman ye bawo dalakana sɔrɔ sa irisila jamana fɛ k'i ɲɛsin Faransi jamana mɔ k'a bu k'i ɲɛsin Angleterre jamana mɔ k'a bu bawo k'a ka sidɔn k'a fɔ mugujugu ditɔ bɛ jamana min mɔ nin ye n'o ye Ukraine ye a bɛ kɛlɛ de la a t'a ɲimbolo ka o kuma nin kunnafoni ninnu bɛ sin ka yɛlɛma de don ko taa cogorɔ irisila jamana bolo kɛlɛ in nɔ o kuma irisila jamana a bɛ jagoya ka se o se bɛ a ye sa a ko bɛɛ ta ka don kɛlɛ in nɔ irisila lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra ni kuma ye a y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ma ɲɛmaaw ni Angleterre jamana ma ɲɛmaaw yor'u bolo ni u tora ka mugujugu di Ukraine jamana ɲɛmaa mɔ a ka se ka irisila jamana bunde ko kelen kɛ ka fɛrɛ irisila mɔ ko a na kɛ sababu ye ka irisila jamana segin a kɔ ni ka irisila jamana sigasika a yɛrɛ la dɔɔni mugujugu min ditɔ don Ukraine jamana mɔ irisila lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ la Faransi ni Angleterre fɛ manganin don ogive de petit calibre français Faransi jamana ka dilali a bɛ baratu misili balistique min na o kɔrɔ ye min bɛ wuli n'a ye ka folonkotu a bɛ sɔrɔ jijukɔrɔ kurunbaw de kɔnɔ n'o ye sous-marin a wuli yɔrɔ bɛ kɛ yen de ye. Ni Ameriki jamana ko a bɛ kɛlɛ bi Iran jamana kan Ameriki jamana sew jateminɛnen kɛlɛ ɲɛdɔmanganaw fɛ bani Israɛla yafaa fɛ olu ko kɛlɛ in Ameriki jamana bɛ se ka kɛlɛ bilennen kɛ ka se tile hakɛ min ma tile 5 don. Financial Times kunnafoni di sira ka fɔ la k'a ye min sɔrɔ ka bɔ bani Israɛla lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ a ka kunnafoni ɲininenw kun kan. Financial Times ko ni Ameriki jamana ɲɛmaaw ko u tɛ sin k'u ɲɛsin kɛlɛ yɛrɛ mɔ ka kɛ bundeli da kelen ye k'u bɛ se ka dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na kɛ o la o ko hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don bi Ameriki jamana kɛmɛ k'a ka kɛlɛkɛ kurunba dɔ bɔ min di ye ka caya ni pankuru bɛ wuli a ka taa susuli kɛ ka laban ka jigin a kan porte-avions USS Gerald Ford ko n'a ta bɛɛ kɛlɛ bilennen Ameriki jamana bolo tile 5 don n'a ko a bɛ ɲɛsin a ma k'a kɛ yɛrɛ kɔni nka n'a ko k'a b'a dɔdɔnin kɛ sa ko dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na se b'a ye. Financial Times kunnafoni di sira ko ni kɛlɛ kɛra kɛfɛn ye Ameriki jamana ni Iran cɛ a ka sidɔn k'a fɔ Ameriki jamana surasi caman n'a fa n'o dun kɛra Donald Trump jamana ɲɛma Ameriki a mago bɛ mandat 2nan na a jigi bɛ minnu kan n'olu bɛ se ka kalata sebaaya jɔ a ye electoral MAGA Make America Great Again olu bɛ sɔn ka ɲugun a la bawo n'i y'a mɛn ko jamanadenw bɛ sɔn olu ka dalakan mɔ ka kala ta i ye bɛɛ o k'a sɔrɔ u denw bɛ balo la dɛ ko Donald Trump bɛ nin bɛɛ kalamɔ wa ni kɛlɛ in kɛra daminɛ fɛn ye Donald Trump ka fanga bɛ ɲɛsin Iran jamana a kɛlɛbolo min wele ko corps des gardiens de la révolution islamique u b'u ɲɛsin yen de mɔ CNN kunnafoni di so ka fɔ la bi bi in na Ameriki jamana kɔnɔ maa caman segin bɛ n'a ye k'a fɔ Donald Trump bɛ kɛlɛ in bi Iran jamana ka ɲɛjugu ɲɛɲuman o de y'a to kunnafoni dila min bɛ Ameriki jamana kɔnɔ Tucker Carlson ni tɔgɔtigiba don an da sera a ma an ka laseli tɛmɛnenw na k'a fɔ a lamɛn bɛ kosɛbɛ ka sabu k'ale de y'a bɔ a yɛrɛ la ka taa Vladimir Putin lamɛn k'a ye k'a fɔ nazara lasedigi jamanaw bɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ nka tiɲɛ ye min ye ale b'a fɛ ka taa lamɛn ka se ka cari diɲɛmaa k'a dɔn n'a digira nazaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw la f'u kun ko k'u b'a ɲangi yɛrɛ o Tucker Carlson n'a ma ɲɛ k'a fɔ ani Donald Trump bɛ fankelen ka sabu kɛ a ye baaraba de kɛ Donald Trump ye kuma na kuma min Donald Trump mago tun bɛ fanga na Ameriki jamana kɔnɔ minnu tɛ dunankɔrɔ a ka ca la olu de ye Donald Trump jigi ye kalatarɔ ani kerecɛnya ka bɔ minnu yɔrɔ ka taa se minnu bɛ ka hakilina kɛlɛ n'o ye ka cɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye wali kelen ka muso yɛlɛma ka kɛ cɛ ye u k'u ma ko conservateur bakuruba la Tucker Carlson kunnafoni dilaba in y'o maa ye Donald Trump yɛrɛ y'o ye wa minnu ye kala ta Donald Trump yɛrɛ ye k'a bila jamana ɲɛmaaya la maa fanba y'olu de ye o Tucker Carlson ko février kalo tile 23 ntɛnɛn ani Donald Trump ye ɲɔgɔn ye k'a lajɛ ka Donald Trump n'a hakili jira ɲɔgɔn na a kana kɛlɛ in kɛ cogo si la o kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara a yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ de fɛ kunnafoni dila don ko Andrew Napolitano a yɛrɛ n'a kun bɛ jabaranizo kelen na n'o ye Fox News ye Andrew Napolitano a ko Tucker Carlson a sera Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump mɔ ko nka a ka dɔn k'a fɔ a tɛna se ka Donald Trump bali ka kɛlɛ in bi Iran jamana kan bawo
bani Israela ma nyemo kembe bika Donald Trump ta ka leki kandamo nyajugo nyanyuma ko faka kele imbidi o temene ko Amerika jamana nyama Donald Trump yere kele ke minami imbo kaba kula sefo Iran jamana dafe kwa jika o kake fuye anyekoro mo nyekoro nafulo mindu na ko dafe ko Donald Trump dina sega ko kele yi okuma na bike nyajugo nyanyuma kuni ale yere nyininga kuma te ka fo kele mbina kewa atna kedi ayi abike ngabike pumabme shini nyamana nyamo ye Amerika jamana nyamo ka kora fanga londigiya no ye ka fo shini nyamana yide ka akamugo jugu bayele ma ka dofara afanga ka mo nyinemo benga mingeme ka jira ka fo amanga mugo jugu ka shille ni bekeme ko tegeno bla ko shini nyamana yo benga soso shini nyamana nyamo ye kora fanga londigiya kerengere ni nyana shini lasigi demi mbe na nyashime mugo jugu kelemo shini jan akwa Amerika jamana nyamo na mengaloda shini nyamana la ko shini nyamana kena ke ka mugo jugu shitle akele ko veka labara ka ka sago ye ko tiente ko Amerika jamana ba fe ka soti tlu da David ku beke meka mugo jugu shitle bali ya mindege no bla bengala ka bo benga kono katemena ka mugo jugu shitle li ko Amerika jamana be odadiro amawla dane ka fo Amerika jamana aminisiri min nyashime Amerika ni jamana warani nyonje ko nyanya bo mo kadanga Christopher Ford ode ajira ko sayna ka fo irisila jamana ni shini jamana uyu denku ka mugo jugu shitle ukele ko veka labara ka ke usagui ku ya shifle yoro mina yere ka shidone do ka kera san 2020 juin kalula mugo jugu shifle yoro koro mime ubulu la klop nurla Xinjiang marala shini nganya ka yamba veka dige atlebi yambaka bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni nin ye ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ o hokumu kɔnɔna na Côte d'Ivoire silamɛw u dusuma kasalen bɛ nin waati kofɔlen na ka sanga ni imam belebeleba n'o ye Ismaël Koulibaly n'ale tun ye Williamsville o misiriba o alimamiba tun don ko Ala y'ale miniji dɔgɔya ka sanga ni o waleya in ye a kɛra ka bɛn fɛn min ye février kalo tile 20 o sufɛla ka taa dugusɛgɛ février kalo tile 21 san 2025 la n'ale tun ye Côte d'Ivoire imamu olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba ye n'o ye Kozimi a ka janazaw bolodara ka bɛn tɛnɛndon février kalo tile 23 san 2026 ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka bɛn ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔ minnu dɔw bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkuluba in n'o ye Kozimi ma ɲɛmaw minisiriw ale ni maa minnu ni danaya dar'u kan marabolo cɛbɔ ɲɛbɔli kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman u bɛɛ lajɛlen yira fɛn min ye nin maaba in n'o ye imam Ismaël Koulibaly a ka janazaw ye ni a kɛra Adjamé commune kɔnɔna na an ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jaw ye ale ka sɔrɔlen ye a bɛ lakale Alhamidou Badeni fɛ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nin kelengelena bɛɛ bɛ saya nɛnɛ imam Ismaël Koulibaly an dabama ka wele sera ale ma a ka janaza kɛnɛw sigila sen kan dusumakasa o kɔnɔna na ni alisilamaw olu bɔli ye ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu Adjamé Williamsville o misiriba kɔnɔna na janaza seliw kɛra Sheikh Ayima fɛ Ousmane Diakité n'ale Côte d'Ivoire alisilamaw ka tɔnba mun bɛ Kozim o ɲɛmaba ye alisilamaw ye ala ko suma caya k'a ɲini dabama fɛ a ka hinɛ an ka alimamiba in na alhamdulillah d'abord an bɛ ala fo a ka baaraba in na n'o ye an ka imamba ni minɛli ye an na imam Ismaël Koulibaly an baarakɛɲɔgɔn don plus de 30 ans ka taa san 30 ye an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka taa a daminɛ ma fo ka se bi ma an ma tigɛ a la ale de ka silamɛya don ɲɔgɔn na ka silamɛw bɛɛ kɛ kelen Adjamé an b'a fɔ Côte d'Ivoire bɛɛ a ka poste min occupé Kozim national la o fɔra an bɛɛ ɲɛna bi an k'o ye a kɛra mɔgɔ ye vraiment a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min sabalilen don mɔgɔ min hakili ka bon mɔgɔ min bɛ hinɛ mɔgɔ min bɛ adamadenw kanu a bɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na wolomali t'a fɛ bon ni adamaden n'i kɛra ten wallahi b'i diya bɛɛ ye e yɛrɛ k'a ka soko jama ye bi an famana ka ni ɲɔgɔn ye donc Ismaël Koulibaly a sara de bɛ ala bolo an bɛ min kɛ dɔrɔn o de an b'a kɔ kasi an b'a ɲini ala fɛ ka jiginyɔrɔ ɲuman di Ismaël ma ala m'o kɛla a ka baara min kɛ a ka ɲɛnɛma kɔnɔ n'o de ala ka diinɛ kɔrɔtali ye ya rabbi k'a sara o la ala m'o kɛla k'a fara a diinɛ cɛbaw kan ala m'o kɛla nin kɔni vraiment an bɛ dusu kasira bi
ala sago de b'a ka ala yala n'a ka min latigɛ o de bi kɛ donc an bɛɛ bi to ala ka latigɛ de ko inshallah. Salamu rasul an ka Sheikh Ismail Kulibali lɔn a ka ca ni san 20 an ka lɔn silamɛya baara le la a ko le kɛ fo ka taga se a y'a suma yɛrɛma lon ma min kɛla juma lo mais san'o cɛ a sarala an na mais an n'olu ma mɛn samedi 14 février a jame misiriba la a ka imamu bɛɛ wele ka na fɔ ye an ye baara kɛ sɔbɛ la an ye baara kɛ silamɛw ye an kana baara kɛ an yɛrɛ tɔgɔ kɔrɔ ala hinɛ a la ala yafa ma maa fɛn fɛn ye kuma ta ni kɛnɛ kan o ye taa ni ka segi kɛ imamu a ka jogobaw kan ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko fɛn min ye imam Ismail Kulibali ye maa dɔ mun ye a jɛniyɔrɔ fin diinɛ sankɔrɔta la cɛfɔ ani kan bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ani kotɔɲɔgɔn ta la o sabatili la alisilamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja o ni diinɛ wɛrɛ maaw Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na fɛn min ye an ka imamba ye a ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ bɛn ani kolosuma sabatili la o sariya kan caman fɔra janaza kɛnɛ kan. Imam Kulibali ka a ka wagati kɛ parce que janatigɛ bɛɛ de b'o ye quoi i bɛ se ka min kɛ wagati min na o kɛ a kɔni ka silamɛya dɛmɛ a seko dama yira a ka silamɛya dɛmɛ a ye imamiya kɛ vraiment a bɛ taa san 40 na a ye imamiya la ale sababu la fɛnɛ wilance ye misiriba dɔ la a sela k'an ka quartier kɔnɔ a n'a jamɛ ka imamu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc faranfarani tɛ yen bɛn de bɛ yen a ko baara min kɛ silamɛya la o ma dogo mɔgɔ si la donc aujourd'hui bɛɛ b'a ye la ale ka soma yɛlɛma bɛɛ wulila ka lɔ Côte d'Ivoire bɛɛ o b'a yira mɔgɔ ɲɛnama kunu ale ta kun tɛ dɔrɔn diina k'a kɛ nɛn kan o tɛ a kun b'a ye a kun bɛ ye a ka kɛwale la donc ala kɛra dogo ni mɔgɔ dun fatula a y'a ka tɔgɔ ɲuman fɔ a ye baara ɲuman mun kɛ a b'o fɔ donc a baara ɲuman minnu kɛ anw b'o de lakari la a sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka furu dilan ka mɔgɔw ka balimaya dilan vraiment ka kɛ silamɛw fɛ ka kɛ karamɔgɔdenw yɛrɛ fɛ surtout karamɔgɔden caman de b'a ka jigiya kɔrɔ la donc a ko baara min kɛ vraiment an kɔni an b'a seereya an ma mɔgɔ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ kɛ kelen ye donc silamɛya kan ka kɛ ten de ale ka silamɛya faamu o cogo min na silamɛw kan ka kɛ ten de an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ka hinɛ a la ala m'a kɛ la ka hinɛ an ka forow bɛɛ la ala m'a kɛ la a taara ka denbaya min to ka denbaya bɛn kelen ma ale kɔfɛ ala m'a kɛ la a taara ka communauté min fɛnɛ to ka silamɛw kan bɛn kelen ma ale kɔfɛ ala m'a kɛ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ lɔnnikɛbaa lɔntuba n'a fatula olu bɛɛ lɔhɔrɔma kosɔn ka hinɛ ale la ala m'a kɛ la an bɛ sunkaloba le la bɛɛ dun b'a lɔn sunkalo kaloba le alaw yɛrɛ fɛ yen ale fatula sunkalo nin kɔnɔna a bɛna sutura fɛnɛ sunkalo nin kɔnɔna silamɛw bɔra o sigiyɔrɔ la ka to sun na ka na duwawu k'ale ye sunduba dun ka duwawu tɛ bɛn an dun b'a jate k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a farala ala ka jɔn ɲumanw kan hali bi k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲa ala m'a kɛ la ala kɛra lɔhɔrɔma kosɔn salala Muhammad. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko imam Ismail Kulibali maa dɔ mun kɛra Mali alisilamɛ diinɛ soba au conseil islamique du Mali ɲɛmaaba fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara o kanu n'o balimaya kun sabatilen do o ni ɲɔgɔn cɛ o sababu la ni kɛnɛ kan fɛn min ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ye olu ma sɔn ka to kɔ imam Ismail Kulibali a dayɔrɔ laban filɛ nin ye Williamsville kaburudona an bɛ jɛ ka duwawu kɛ ala ka dayɔrɔ nɛɛmaya ni ka kunbɛn ɲɔgɔnya a ka jannatu firdausu kɔnɔ. Ya Rabbi ala ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen min na an b'a ɲini ala fɛ badabada dali ala ko nɔgɔya ani alisilamɛya fure bɛɛ lajɛlen ma o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni waati kofɔlen an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.